Foli ani waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli basigi ni hɛrɛ ni bɛn ni kelenya Ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka dugawu ta ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seyidi Sheikh Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka Ala deli Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan n'o ye 12 mai jɛmukan ye min bɛ sigi aw ye kabini kalo in daminɛna don o don ka kɛ ni nin waati in ye o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi Ala ka sɔn min b'an bolo a fɔlɔfɔlɔ o de ye Dr Buare ne ye Dr Abubakar Buare ale tɛ maa dogolen ye Jamiyatul Ansardine kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madani Hayidara ka kalanden jolenba de don a ka baara yɔrɔ n'o ye Afirimadi Ala sɔnna ma ka kɛ ni karamɔgɔ ka 12 mai u y'a kanu ka se ka waleɲuman dɔn foli dɔw kɛ ani ka dugawu kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ani Ala sɔnna ma dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ olu bolo an bɛna o yira aw la o kɔfɛ n'an bɔra yan an bɛ sɔrɔ ka na AFIM na AFIM ye Jamiyatul Ansardine ale kɛlen don ka ayiwa boloma dɛmɛyɔrɔ min bila sen na n'o ye bange o hukumu kɔnɔ bange in bolofara caman de b'a la juru don yɔrɔw la nka kɛrɛnkɛrɛnya la dɔ bɛ yen a bɛ f'a ma ko bani sababu ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Jamiyatul Ansardine kɔnɔna na an balakaw ma walasa ka se ka dɛmɛ d'u ma k'u dɛmɛ u ka se ka ɲɛnamaya ko caman kɛ o hukumu kɔnɔ ka kɛ ni 12 mai ye an ye wuli ka jɔ kɛ ka taa bani sababu in Bamakɔ yan k'a lajɛ k'a nafa lajɛ a bɛ fan minnu fɛ an sen ma se a bɛɛ la maa n ye yɔrɔ minnu sɔrɔ an sera a yɔrɔ ninnu na ka se ka dakuruɲɛ 2 ta aw bɛna o fana ye kɛnɛ in kan o kɔfɛ fɛn min ye an ka Mali dɔgɔtɔrɔw ye an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw u ka ko man dɔgɔ karamɔgɔ bolo wuli ka jɔ fɛn o fɛn kɛra u tɔgɔya la karamɔgɔ a b'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka hakɛw walima ni gɛlɛya b'u kan a b'a da ɲuman don u la o hukumu kɔnɔ ka kɛ ni 12 mai ye u fana ye bonyamasegin foliw ta k'a ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲumanw ma ni Ala sɔnna ma ninnu de ye bakurubaw ye kɛnɛ kɔnɔ aw bɛna min ye an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka dugawu k'aw ye Ala k'a n'aw dɛmɛ ka dugawu ta k'a ɲɛsin belebele ma n'o ye a Seyidi Sheikh Usman Madani Hayidara yan fo Senegal Dakarkaw fɛ yen nɔ ka Ala deli Ala k'a ɲɛmɛ a la ka Dakar bɛɛ fo nin waati in na k'an ka Jamiyatul Ansardine tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka Ala deli Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ jɛmukan in a kɔrɔma donnen don ni COP Kapiga de ye n'o ye an karamɔgɔ n'o ye an balimakɛ Elhaji Haruna Konate ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri COP Kapiga ye ale ka entreprise ba de ye entreprise min bi ni a lakodɔnnen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fan caman fɛ o kɔfɛ entreprise filanan min b'a bolo o bɛ sojɔ ani dugukolo feerew kan o fana ko ɲɛnen b'a bolo a sabanan o de ye Konate auto service mobili feere yɔrɔ ani mobili loué yɔrɔ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo dakuru ye kɛnɛ yani an ka don baara kɔnɔ an ka kɛnɛ a sponsor officiel ale ka dakuru ɲɛ kɛnɛw na an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Nous intervenons dans le BTP, le lotissement, la vente de terrains sécurisés et l'électrification rurale, avec pour mission de proposer des solutions fiables et durables. SCI Konate, votre partenaire de confiance pour construire et investir en toute sécurité. Nous sommes spécialisés la vente, la modification et la location des véhicules de qualité, avec un service axé sur la fiabilité et la satisfaction client. Konate Auto Service, la qualité et la confiance au service de votre mobilité. Vous cherchez un partenaire automobile fiable? Alors, bienvenue chez Konate Auto Service. Nous proposons des véhicules neufs et d'occasion, sélectionnés avec exigence. Des modifications sur mesure pour adapter votre voiture à vos besoins. Et un système de localisation en temps réel pour plus de sécurité et de contrôle. Avec notre expérience, vous bénéficiez également d'un entretien et de réparation de qualité. Nous sommes disponibles partout en Côte d'Ivoire pour vous servir où que vous soyez.
Contactez-nous dès maintenant. Plus 225 07 07 79 30 12. Nous vous offrons confiance, performance et tranquillité. Konaté Autoservice, votre partenaire automobile de confiance. Ciao. Ame do ke ala ka marché ja fambela jelen fe ina fo kunungo jemu kun kera filu doru yera an fe bara sugoyala ka kayni togoyere nasirai ka wala dunya ka fo feminye anga chokoroba no ye capitaine chekora dumiyai ale de kunye kene ango ko mami be ka fo ko denfaya kumedi ama me kunungo ango chekora kante te dumiya de do Capitaine Chekura Dumia Madina Kura ale de kunye ma folo ye banika kene defaya kumedi mogo munuma made do manna kura kaw afora ko kumba do ancien combattant min kundo wulika joni chesiri dina ko kunga bon abulu kosobe aye banikanu wa banika kene kan akumiye akko wulika joke ko ma farfuni bale kundo che duma ba kunde do ame do kay alaka hinala an islamé furu bela jele ame ala deli ya rabbi alaka hereke ani asomko bela jele ni wokum ko ambe soro kana femiye docteur Abubakar Siddiq Boare aka baraka no e afrimadi amba don ka fo uluka wulika jowde ka bon femiye fura bakuruba fere nga sango sa mo ludula ube demo ke wasa kaseka mo dukela demeni aye nga krekre yala baraka ro salon ngo amfana karam ko seydi Usman Madan Haidara atara sen joye ka duwa kuye o kera ko min jara baraka nyo mo bela jelenye ufana ka kayni karam ko ka 12 mai baraka ro mo de farala nyon kan ka fo ko ubena bunya masegin ke Dr Boare ubado Dr Boare ale ka Haidara ko be chogomina Haidara ka kalande no do ma kanu be Haidara ro chogomina ani ale rebe Haidara fe chogomina ubado ufana yuka gato lave kataga feno ka gato tige ka dakunye fla folu ke bunya masegin ka nyesi asedi Usman Madan Haidara ma akene kono baraw kera chogomuna anga je ka anyema da ufe ala barika do wara sira le doucement do wara sira. C'est avec une immense plaisir et une grande joie que nous vous souhaitons la bienvenue à cette cérémonie exceptionnelle placée sous le signe de rendre hommage à un grand homme, notre très cher père, grand-père, c'est Chérif Ousmane Madan Haidara. Nous sommes réunis aujourd'hui autour de notre directeur, Dr Abubakar Siddiq Boare, l'homme de confiance du guide spirituel des Ansar pour célébrer le 71e anniversaire de notre père, grand-père et imam, notre guide Chérif Ousmane Madan Haidara. Chérif Ousmane est né le 12 mai 1955 à Tamani. Est une personnalité dont sa présence illumine nos vies et chaque année qui passe ajoute encore plus de valeur à son histoire. Chérif Ousmane Madan Haidara, une figure emblématique de l'islam, un artisan infatigable de la paix, de la réconciliation, de la tolérance et du vivre ensemble. Chérif Ousmane Madan Haidara, président du Haut Conseil islamique du Mali, président du groupement des leaders spirituels du Mali, le guide spirituel des Ansar, dans sa prédication a prôné la valeur de nous les femmes dans la société. Haidara n'a jamais fait de discrimination entre la religion musulmane et la religion chrétienne. Il a toujours soutenu nous les chrétiens. Nous saurions terminer notre discours sans lui rendre une parfaite reconnaissance de sa visite à Afrimed en 2025, initiée par notre directeur, courageux, compréhensif, aimable et bonne volonté, Dr Abubakar Siddiq Boare. Sur ce, nous disons un joyeux anniversaire à notre père, Chérif Ousmane Madani, que Dieu dans sa miséricorde lui donne beaucoup de bonheur, santé, prospérité et paix, et encore beaucoup d'années à notre très cher père. Amen. ufana kala ka kofe Allah be min ke kana abi mako wasa
ala sona ni fana bita ro chamana ni dalu abiri mari mo kan na kan ni dalu ba ya fo ka ko do ya fana baraka ko jamana hami bala ore kama ni anniversaire fite tu ami santo tamare ni aka ken tu ina kerani karamo era galla ini mo ko de kun kama suno mo ko perele dumodu bisa minge ay dara ko ke me ay ko beka sabali anga do ke minu fatura la ka hinula minu digmendo ala bise ko kadde ko mi tonna anga jamana la sira la fiya tonni ayu de ni befe afana ko atsira tema aw anyinema ay resi fana ni aboke afleni ambi ka mon fo mami vraiment abito mo kono mami jigisi kuma era kuma odedo kala kuma odo amdo kala ko fa mon manda o yere ala ko sa ko do mo mi ka bado abimine sabu bobu yo defo ko en bekele ko na jara siraka o foiti bola no kala do ala era be faruka ona ala ka faranga ka na ko mo na mo ko biya ba be jeli ko ka barkada ni déplacement mo ke ala ka kawe sare ay digum mi ke yon tukoy natano ala ka beka jigi ay asbo non kan nyona chama jirana akara mo ay resta ko mi nyamane ka kula sa ko mi ay ka kula ya rabbi ala ko bela jele no akishini tana ala ko gay ala ga yirwo ke vraiment anni so jara ala ba don ni jaranyo ko sebe fendo kadi mo koy me ala barka do wala sira يمكن دكتور أبو بكر صديق ani aka mɔgɔw ne afirima sare an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka kanu na ka ɲɛsin bani ma an b'a fɔ k'a bɔrɛ ala ka a n'a sara o bi fana nin bɛ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri de fɔ baarakɛyɔrɔ la nin ye baarakɛlaw ye ka a dɔn k'i karamɔgɔ b'i bolo nin cogoya la tan ka tila ka danaya da i kan ka na ni nin bonya ye k'a ɲɛsin ma gatotigɛ an ka dugawu k'i karamɔgɔ ye an b'a dɔn k'a fɔ o bɛ bɔ i yɛrɛ de la o la an bɛ dugawu kɛ ala ka nin bɛɛ kɛ baraji ye an y'a fɔ a ye k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ dɔn ni i ka waleya de i tɛ dɔn ni kuma ye a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ka action i b'a da de a kelen o kelen ani a ka baara de bɛ taga an y'a fɔ k'a fɔ AFIM bi a sigilen don a bɛ Mali fan caman bi AFIM ka wari min bɛ yen juru sira kan a ka ca ni miliyari 10 ani kɔ ye nka a kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ siraw de b'a la nka kɔnɔ n'o ye bali sababu o bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatul Ansardine a musolakaw walasa u ka se ka u bolo yɛlɛma ka se ka ko dɔ k'u yɛrɛ ye a bɛ Mali fan caman fɛ nka an y'a kanu ka kɛ ni karamɔgɔ ka 12 mai mɔgɔw ka fitinin dɔrɔn dɔn k'a faamu an ye wulikajɔ kɛ ka se yɔrɔ 3 ma Garantibugu ka taa se fɛn min ye a tɔgɔ Sokɔrɔji o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ damadamani k'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ bakuruba kelen ye damadamani ka se ka aw ɲɛ bɔ sira la a baara ninnu Umu Kulsum Jaabi ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka jɛ ka ɲɛmadali kɛ o kan. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru maa bɛ se k'a fɔ k'u y'u ka faso kanu yira ni baarakɛyɔrɔ caman bilali ye sen na jamana bɔli ye nɔgɔ la k'a daminɛ kɛnɛya ko binanku kan kunfinya kɛlɛli ani baarantanya kɛlɛli u ma da o dɔrɔn ma u ye wulikajɔ ani jɔdaba fa an ka jamana in a sɔrɔ ko kan min bɛ tali kɛ ekonomi walima finansi ni ka dagabana baarakɛyɔrɔ bila sen kan min bɛ wele Ansar Finance Mali AFIM san 2000 ani 8 waati an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ka yamaruya ana ka bilasiralikanw kɔnɔna na nin kɛnɛ kan an bɛ foli ni tanu de kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin an bilasirabaga ma n'o ye Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ka ladili ale ka bilasirali o de kɛra sababu ye ni AFIM sigira sen kan a kɛlen ka mɔgɔw kalan ani dɔnni ni faamu na a ka laseliw y'a yira n'a ka fɔ fantanya kan ka kɛlɛ fantanw ni dɛmɛ ka kan a kɛlɛ k'o yira a ka
tɔn min n'a b'olu bilasira n'o ye Ansar Dine o ɲɛmɔgɔyaso de ye miiri kɛ ka jateminɛ kɛ ka se ka AFIM sigi sen kan o AFIM sigili sen kan a baara ninnu daminɛna an fɛ n'o ye ka kalanw kɛ ka faamu ɲini an kan ka sigi sen kan ka daminɛ 2008 daminɛ ninnu na mais ka na AFIM yɛrɛ dayɛlɛ k'a kɛra i bi don a kɔnɔ ka kɛ wari mara yɔrɔ ye walima ka wari juru ta kɔnɔ k'a ka bon da dayɛlɛ o kɛra juillet kalo san 2010 le 10 juillet san 2010 an ka agence fɔlɔ kun bɛ Misira de o kɔni a sigira o y'a sigi cogo ye mais jamana k'a lakodɔn ka gafe di a ma k'a yamaruya k'a ka baara kɛ o kɛra marisi kalo kɔnɔna na 2016 donc yamaruya papiyew dira donc AFIM sigikun ye ka wari mara ka wari juru don mɔgɔw la ka mɔgɔw ka wari lakana mɔgɔw ka baara minnu b'a sigi sen kan olu bɛ se ka dɛmɛ k'u ka baaraw kɛ cogo min AFIM yɛrɛ ye agence ba kelen b'a la n'o a direction yɛrɛ bɛ min na an filɛ min yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ hippodrome na o kɔfɛ guichet misɛnmanin 10 de bɛ AFIM na Mali yɛrɛ kɔnɔna na donc n'i taara guichet dɔ bɛ Sikaso dɔ bɛ Kajolo donc ka bɔ yen tuguni guichet dɔ bɛ Segu ka bɔ yen tuguni guichet bɛ Keɲeba dɔ bɛ Kɔlɔnjɛba dɔ bɛ Fana dɔ bɛ Kayi dɔ bɛ Bamako Kalabankura dɔ bɛ Bamako Bangɔni na kuma dakurunya surunya la AFIM guichet 10 de ye Mali kɔnɔ an bi don min na i ko bi hali bi n'a bɛ k'a laɲini a bɛ se ka taa Mali yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen na cogo min guichet laban yɛrɛ a y'o dayɛlɛ Kucala sisan ni guichet ninnu bɛɛ gɛrɛkun ye mɔgɔw la pour que nafolo bɛ se ka mara cogo min na ka se ka a lakana ani ka se ka mɔgɔw dɛmɛ hakilina minnu b'u la baarako tasira kan k'u ka jagow yiriwa ka se k'u ka baaraw fana jidi ka se k'u dɛmɛ u ka wariw mara ka se k'u ka sow jɔ o ɲɔgɔnnaw caman de bolo dalen bɛ AFIM fɛ. Ansar Finance Mali baarakɛda kɔnɔna na bunda bɛ yen nɔ min kɛrɛnkɛrɛnyalen don ka ɲɛsin an balakaw ma ka se ka musaka d'u ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni min ye u ka jagow la don n'a nataw la u kana siri maa la u bɛ se ka jɔ n'u yɛrɛ ye cogo min na an fa ani an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ale ka yamaruya don a n'a ka hakilina don. parce que an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman la kuma o kuma a b'a jira k'a fɔ musow ni dɛmɛ ka kan. donc o kama an yɛrɛ ko an ka miiri k'a lajɛ an bɛ se ka musow dɛmɛ cogo donc a daminɛ la an kun k'an bɛna kɛ tɔnbolo fɔlɔ ka tɔn musow ta dɔrɔn k'u dɛmɛ mais an miirila n ko sigi n'an ye musow yɛrɛ bila ka kɛ jɛkulu o kɔrɔ comité kelen kɔnɔ jɛkulu caman bɛ se ka sɔrɔ donc o kama donc o jɛkulu bɛ labɛn k'a daminɛ mɔgɔ 3 walima mɔgɔ 5 donc a yɛrɛ daminɛna min bɛ ŋɔmi yira anw e mago bɛ farini bɔrɔ kelen de la e mago bɛ tulu ni fɛn dɔ la 5000 5000 ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ ka a ko nɔgɔya kojugu. Bani sababu nana n'o de ye ka na bangi sigi bangi min bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ fantanya na ka wari ta ka se ka baara kɛ i yɛrɛ bani sababu nanu na n'o ye AFIM ye mais AFIM fɛnɛ kɔnɔ bani sababu nanu na n'o de ye karamɔgɔ ka laɲini ye k'a fɔ ko musow kana to so kɔnɔ ten a ye musow dɛmɛ u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye ka baara kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la k'u ka denbaya bɔ nɔgɔ la ka dugu bɔ ɲɔgɔn na ka tila ka quartier bɔ nɔgɔ la bani sababu nana o sira fɛ ne kɔni ka hakili ye an bɛ wari ta bani sababu la an ka misardini muso an bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'an classé 5-5 wari d'an ma ça 15 jours tile 15 o tile 15 an bɛ wari an bɛ taa sara an bɛ mɔgɔ kelen délégué a bɛ taa déposer an ye n'a bɛ taa don min kɔni u b'an bɛɛ wele an bɛɛ bɛ taa an tɛgɛ nɔ da k'an tɔgɔ n'an jamu di u bɛ wari d'an ma n'an nana n'a ye komi bɛɛ déplacement ma nɔgɔ donc ni 15 jours dafara an bɛ wari bɔ dɔɔni dɔɔni ka mɔgɔ kelen passe bɔ u bɛ taa n'a ye ka taa sara n'a banna o bɛna an da dɔɔniya k'a banna taa o tɔ u bɛ irisi k'a la a bɛna irisi d'an ma an kɔni bɛ baara la n'a ye o kan de kan. bani sababu ye nafa caman de se anw jalakɔrɔ jiga musow ma a nafa belebeleba dɔ ye ni ɲɔgɔn cɛw ɲɔgɔn dɛmɛw ye an ye nafa caman fana sɔrɔ a la alhamdulilayi n'o ye a tɔnɔ labaarali ye ka tɔnɔ wɛrɛ don an kun tuguni min tɛ wari yɛrɛ tali globali bangi la an ka tɔnɔw
an kɛra sababu ye k'u san u don tribune den 6 barama kulo 54 barikon belebeleba 2 chaise 300 alhamdulillah ñañi katakdan kelen sala ka di an balimakɛ ma o fana bɛ ka baara k'o la Jalakɔrɔji kɔnɔ ni maa ye jateminɛli kɛ k'a daminɛ bani sababu ɲuman bilala sen na don min na ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi musaka min tara k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an balakaw ma o bɛ taa jɔ miliyari 3 bɔɲɔnko la wa muso minnu ye tɔnɔ sɔrɔ a ko la o bɛ t'i jɔ maa 9,000 ani kɔ la an bɛ doni mina i ko bi k'a daminɛ faaba kɔnɔna na fo ka taa se Mali marabolo wɛrɛw ma minnu ye nafa caman sɔrɔ baara in kɔnɔna na fo bi muso bala bi min kelen bɛ se ka 40,000 ta ale yɛrɛ tɔgɔ la o kɔrɔ groupe bɛ bi olu bɛ se ka 1,000,000 sɔrɔ groupe dɔw bɛ se ka 2,000,000 sɔrɔ mais a kɔni nana dɔrɔn ko ka se ka musow dɛmɛ musow bi jagomisɛnnin minnu kɛ yasa u ka se k'u ka safinɛ sɔngɔninw sɔrɔ u yɛrɛ sabula diɲɛ don o don a y'a di a diya an falakaw kuma dɔ la a ma nɔgɔn waati dɔ la kuma misɛnninw bɛ ca donc kama an miirila o la donc an ye miiri daminɛ depuis 2011 mais 2012 de anniversaire yɛrɛ karamɔgɔ yɛrɛ ka anniversaire to an y'a se ka bani sababu produit k'a lancer o la muso jɛkulu fɔlɔ minnu y'a sɔrɔ o de ye Numurubugu muso ye donc olu de kɛra sababu ye k'a sɔrɔ donc vraiment kɔni a dɔw bɛɛ welela 10,000 a dɔw groupe min kun b'u bolo a bɛ se groupe 5 ɲɔgɔn ma groupe 5 groupe 10 ɲɔgɔn a kun bɛ s'o ma donc ne ye groupe 10 ta mɔgɔ 5 mɔgɔ 50 a dɔw muso 50 ɲɔgɔn ye financement sɔrɔ an bɛ yan nɔ bani sababu kunkanko kuma de la bon bamananw ka fɛn dɔ ko sani ka fɔ n jɔn kunna k'i b'a fɔ ko n sababu ɲuman bon baara in yɛrɛ bɛɛ sababu ye min ye n'o y'an karamɔgɔ ye an b'ale de fo kosɛbɛ sabula karamɔgɔ hamina ni a ka denbaya ye a hamina n'a ka dugu ye bon a hamina ni jamana ye kɛrɛnkɛrɛn ma a hamina ni an musow ye pour que an bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ cogo min an ka foyer kɔnɔ k'o siraw caman dayɛlɛ an ye bon an bɛ min kunna bi n'o ye an yɛrɛ ka comité Numurubugu ye a ye AFIM dayɛlɛ ka a labila musow ye an ka taa wari ta pour que an ka se ka baara k'a la an kana siri mɔgɔ la bon an taara wari in ta an ka wari ta ko fɔlɔ u ye 10,000 de di an kelen kelen ma bon o kɔfɛ u nana wari kɛ 15,000 ye kɔfɛ kana wari kɛ 20,000 ye bon sisan nɔ wari bɛ 44 jate la mɔgɔ kelen o kelen an bɛ ka baara kɛ n'a ye an donnen bani sababu la ni sisan cɛ a bɛ san 10 bɔ an donnen bani sababu la ni sisan cɛ parce que ka bani sababu daminɛ wagati an b'a la an m'a bila fɔlɔ an bɛ ka continuer ka baara kɛ o cogo la bon an donnen bani sababu la an ye wari min sɔrɔ i n'a fɔ an ka kumanaw bɔra k'a fɔ ɲɔgɔn a bɛ dépend wari tacogo la mais an ye wari min kɔni sɔrɔ n'i ko k'i k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan hali n'a ma 50,000,000 kɔni bɔ a bɛ sɔn ka caya n'o ye a bɛ sɔn parce que n'i yɛrɛ 6,000,000 an dun b'a la sisan san ta i b'a jateminɛ san kelen o san kelen an bɛ mun sɔrɔ bɛrɛ t'a jɛ 1,000,000 damadɔ la a ka ca parce que kun fɔlɔ kun ka ca ni san ta ye dɔɔni bon la n'i y'o bani sababu ta k'a lajɛ bi an bɛ muso jɛkulu min b'an bolo k'o ka compte dayɛlɛ n'o ko juru bɛ ka don a la bi a bɛ selen don muso 9,000 ani groupement 9,000 ani 116 de ma donc bi wari min yɛrɛ taa bɛ o sira fɛ ka se ka o di olu ma o taalen don se bi miliyari 3 ani 1,604 a n'a a kunkanfɛn ma uniquement musow dɔrɔn bani sababu dɔrɔn ma n'o tɛ AFIM kɔnɔna na volet wɛrɛw bɛ yen nɔ juru bɛ taa la sira minnu fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka se ka baara wɛrɛ kɛ mais uniquement ka kuma musow ta la. Jalakɔrɔji West an falakaw ka fɔ la olu ka nimisiwasa an'u ka sewa bonyalen don kosɛbɛ ni musoba ninnu ye u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la bani sababu ɲuman la baaraliko ɲuman na. Vraiment ne nafaba de ye u ka baara in na kosɛbɛ kosɛbɛ min ni dɛmɛ caman Jalakɔrɔji ville la yan ni musow sera k'a ɲɛ sɔrɔ ka sababu kɛ u ka ni bani sababu ko ye an balaka ninnu ye ko caman kɛ Jalakɔrɔji yan Jalakɔrɔji ville ka micro belebele minnu bi yan an ɲɛ bɛ dɔw kumatɔ la sisan ninnu ye ni minɛnw réparé siɲɛ dɔ la 45,000 o kɔfɛ u tilara ka 10,000 ni dɔɔni bɔ ka taa micro sans fil ninnu san ka na n'a ye Jalakɔrɔji ville musow
parce que u lafiyara bani sababu la u bɛ ka se k'o kɛ ka sababu kɛ u lafiyara ni wari sɔrɔ yɔrɔ dɔ in o de kama n ko n ko dan tɛ u la hali sisan sanfili kura dɔw bɛ yen n bɛna monter bi u ye 18,000 di o don ko ka t'o minɛnw san olu fana sannen kura dalen bɛ yan Jalakɔrɔji ville musow o la n'a ko bani sababu vraiment bani sababu ye mago ɲɛ Jalakɔrɔji ya wa Jalakɔrɔji musow fana bɛn dan ye u ta ye an ka musow kelen bɛɛ b'u ka personnel boli ka na jɔya ka réunion kɛ ka sɔrɔ ka taa ni Ala sɔnna parce que mun b'an da o la n'i y'u ka projet daminɛ cogo lajɛ tribune den 6 a kelen n'i y'a n'a mana jate a base jate minɛ a bɛ se 80,000 ma a kelen sɛsi ye sɛsi den 300 ye sɛsi girimanw de dilannaw fɛ min den kelen bɛ se 1,500,000 ma o den 300 b'u bolo barama kumaba in 4,300 bɛ yen barikow bɛ yen katakatani fana sanna n'i y'u ka nin projet yɛrɛ jate minɛ bɛrɛ t'a jɛ 10,000,000 yɛrɛ la min financera fɔlɔ min bɛ ka wari wɛrɛ la don a n'u bɛ ka min ta ka baara kɛ o n'o fana tɛ kelen donc vraiment u cɛsirilen don an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'u dɛmɛ n'o tɛ karamɔgɔ cira diɲɛ de ma pour que adamadenw bɛ se ka lafiya bɛɛ bɛ se ka lafiya kelen cogo min na o de y'ale ka hakilila ye ka se ka jɔ n'i yɛrɛ ye ka baara kɛ ka delili dabila ale y'a dabɔ o de kama mais an ka musow kɔni y'a daminɛ parce que kuma dɔ la i ɲɛ kumunen bɛ bɔ baarayɔrɔ la i bɛ tesani dɔw y'i kɛrɛfɛ n'i y'a dayɛlɛ i bɛ nisɔndiya kosɛbɛ o la wari biɲɛni dɔw fana bɛ to ka fosi ka a den k'a d'i ma o dɔ kɛra ne yɛrɛ la tiɲɛ na o fisayara kosɛbɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a taa ɲɛ. Bani kɛra musow ɲɛ jɔyɔrɔ ye wa bani sababu ɲuman o kɛra jigiyaba ye an ka nin musoba ninnu ye. Hali ka da bani sababu yɛrɛ ma n'an ko k'an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye bi dugawu kɛtɔ yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ f'an t'an tiɲɛni ka na fu fɔ tellement que anw musow nisɔndiyalen don anw ye nafaba de sɔrɔ bani sababu la Ala ni karamɔgɔ sababu la wa ne b'an ka cɛw fɛnɛ fo olu minnu jɔra anw ye bani sababu in na n'a banna anw de b'a fɔli ye k'a banna n'an bɛ taa ta an b'a f'u ye k'an bɛ taa ta u b'a nɔfɛ o tagama na o bɛɛ ye cɛ dɔw bilalen don a kama olu bɛ to k'an contrôler an ka baara ninnu na. Ne yɛrɛ Mariam Kulibali ye Jalakɔrɔji ville la présidente o la an bɛ Ala tanu k'a barika da ka bani fo k'a barika da ka sababu kɛ bani b'a ka baara in bɛɛ la a ko musow ka ɲɛta k'ale mako b'o de la telimani na o la bani ye a yira an na ko ka wari di musow ma ko afimi mɔgɔw ka wari di musow ma tiɲɛ yɛrɛ la u ye wari d'a ma an ye nafabaw sɔrɔ a la an bi an ka denbayaw nafakati kɛ n'a ye an bi fɛn caman kɛ n'a an bɛ baarabaw yɛrɛ de kɛ n'a ye. Alhamdulillah bani sababu ye nafa ɲɛ an ye yɛrɛ de parce que an sigilen don k'an bolo d'an sen kan mɔgɔ caman bɛ wari d'an ma ka juru don an na an ka se ka feere kɛ feere ka d'an ye mais wari t'an bolo a jigin a t'an ye bani sababu nana ka na di ansari musow ma an bɛ juru t'a la ka feere kɛ k'an musakamisɛnninw sɔrɔ k'an ka tɔn sara la alhamdulillah ye nafa ɲɛ an yɛrɛ de ne bɛ fɔ n balimamusow ɲɛna muso si ka n'i sigi ten k'i jigi da cɛw kan an ka dɔ k'an yɛrɛ ye n'i y'i sigi ten don o don 20 jan a bɛ na ni kɛlɛ ye furu kɔnɔ dɛ an ka wuli an ka dɔ k'an yɛrɛ ye i ka fini kana dɛ cɛ la i ka sabari kana da la i ka denw ka muso kana dɛ cɛ la i ka dɔ k'i yɛrɛ o de ka di ne ye muso bɛɛ ka dɔ k'i yɛrɛ o de ka di ne tiɲɛ yɛrɛ la. ɲina an tɛ se ka foyi fɔ afimi ko la Hélène karamɔgɔ dabɔ min kama Ala k'a sara a ko a dabɔ fantanw dɛmɛni kama Ala k'a yɛrɛ dɛmɛ. Bon commune fɛnɛ sira kan ne y'o feerekɛla ye mais n t'o sanni kɛ ne kɔni b'o feere kɛ o la an bɛ nɔnɔmugu ni sukaro ni Nescafé ni mayonnaise feere an b'olu fɛnɛ juru don ɲɔgɔn na commune o commune an bɛ na n'a ye wala ni commune wɛrɛ yan'o cɛ dɔw y'u ta sɔrɔ olu b'o sara dɔw bɛ na n'a ye commune sigiliyɔrɔ la k'a sara wala an bɛ dɔ wɛrɛ ta an kɔni b'a ta commune sigili o sigili. Bari an bɛ wari ta kalo wɔɔrɔ de ni faturo kɔnɔna na wajibi kalo wɔɔrɔ kelen kɔnɔna na sati de bɛ wari sara sisan fo ka taa ban o kɔni an ye nafa sɔrɔ a la an yɛrɛ nafabaw sɔrɔ a la an ye ɲɔgɔn dɛmɛ n'a ye an ye wariw sara n'a ye. Wari bi sara k'a jɛ nka Ala la jarabi bi mɔgɔ sɔrɔ Ala jarabi mana min sɔrɔ n'o tigi ka wari ma se ka dafa a don an ka minɛn mun b'an bolo an bɛ minɛn ninnu louer de o louer wari an b'o tigi ka wari ta o la ka wari dafa ka taa di an b'a tigi sigi hɔrɔnya kɔnɔ k'a lafaamuya lajarabi y'a sɔrɔ an bɛɛ bɔla a kalama nka a k'a lajɛ a ka hɔrɔnya kɔnɔ a ka wari ɲini a kana wari di tiɲɛ yɛrɛ la a tigiw bɛ wari ɲini ka n'a di
kɛlɛ ti y'a wɔyɔ ti y'a bɛɛ ni kelenya de bɛ yan nɔ bɛɛ de bɛnnen don. Nimɔrɔbugu Jamiyatu Ansar Dinul Islami musobaw minnu kɛra maa fɔlɔw ye ni minnu garisɛgɛ donna bani sababu ɲuman na u ye baaraba de kɛ n'u ka wari ye u ye dagabana château jɔ u ka sigida kɔnɔna na château min bɛ taa jɔ fo 10,10 ani kɔ bɔɲɔgɔnko la ni an filɛ i ko donni minɛ i ko bi ni pɔnpe kunkolow caman bɛ u bolo u bɛ jiw feere u ka sigida kɔnɔnaw la ka se ka sigida yɛrɛ lahinɛ ni sigida yɛrɛ bɛ hinɛ sɔrɔ n'olu sababu ye. Karamɔgɔ ka sababu y'a to an ye ji sɔrɔ anniversaire don bondo min bɛ minnu bɛ feere kɛ mɔgɔ si tɛ wari minɛ bɛɛ fɛ bi y'an ka anniversaire ye karamɔgɔ bangeni bi ye an bɛ wari d'u ma wa mawludu mana na mawlududen dunɔ min bɛ taa ji san wari tɛ minɛ u bolo kalanden o kalanden hali nɛgɛyɔrɔ la kalandenw bɛ yen n'an y'a dɔn karamɔgɔ ka kalanden de don n'u nana wari tɛ minɛ u bolo an bɛ ji d'u ma ala kama wa n'a banni fana kɛra jɛngɛnɛbugu kɔnɔna na n'a mɔgɔ min banna ko a banni bɛ ne bolo a ye na ji di an tɛ wari minɛ u bolo an bɛ ji d'a ma ala kama fo a ka taa banni ban o de bɛ an bolo an bɛ karamɔgɔ fo ka barika da. Ansar Finance Mali siga t'a la Jamiyatu Ansar Dinul Islami tɔndenw ka cakɛda don nka a dabɔra maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jigiya sɔrɔ a kɔnɔna na ni ka dɛmɛ sɔrɔ ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ i ka baaraw la i kɛra jagokɛla ye walima bagan marala o n'a ɲɔgɔnna caman. Bangi in dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen de kama tɔn kelen ko tɛ tɔn fɛn fɛn muso kurubu fɛn fɛn bɛ Jalakɔrɔji yan a bɛɛ de ko don a bɛɛ k'a don k'a fɔ afim wari baara yɔrɔ don ni mɔgɔw ye ni mɔgɔ min nana n'i ka papiyew ye a dafalen baara in bɛ da boloda cogo min na o kofɔlen in ye i sɔnna o ma n'a nana kira sɔnna ma ɲɛgɔn dɛmɛ b'a kɔnɔ i n'a fɔ musow y'a fɔ cogo di fo suivi de ka kɛ baara la n'i ye wari ta i bɛ cɛsiri de ka wari segin o kɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ na a ta ni mɔgɔw y'o faamuya juru mana ta k'a sara n'o faamuyala ka ban i b'a filɛ muso gurupu fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ bɛ lafiya ala k'an n'u lafiya. Bon an kɔni bi don min na ko bi baarakɛla min bi afim kɔnɔ ko min bi baara kɛ k'a daminɛ direction na ka taa se agence ninnu bɛɛ lajɛlen na a n'a kɔlɔsibaga n'a fɛnkelen fɛn fɛn ye mɔgɔ 80 dɔɔnin an bɛ se o ma bi. Guichet bɛɛ lajɛlen guichet bɛɛ dɔgɔyalen bɛ tali kɛ mɔgɔ 3 la ka taa se fɛn ma yɔrɔ dɔw fana point focal b'an bolo guichet ti yɔrɔ min na donc o kɔrɔ ye directement ou indirect baarakɛla bɛ se mɔgɔ 80 ɲɔgɔn ma. Jɔn ko a la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru u y'u jeniyɔrɔ fin jamana jɔli la faso bɔli la nɔgɔ la ka d'a kan ni ɲɔgɔnna baarakɛyɔrɔ bi maa min bolo baarakɛla maa 80 bɔɲɔnko u ka wari bilanbalan ni an b'a fɔ portefeuille o ye minnu labaara k'a daminɛ baarakɛyɔrɔ in bilali la sen na fo ka taa se an filɛ donni min na i ko bi o bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 13 bɔɲɔnko la min kɛra dɛmɛ ye ni k'a juru don maliyɛndenw na. Mali bɛɛ lajɛlen de bɛ ala deli sijan ani kɛnɛya la ka ɲɛsin nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma. Ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera. An bɛ afim mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala k'a n'u dɛmɛ baara la ka bani fo ka waleɲuman dɔn nin y'ale sababu de ye i m'a ye fɛn in yɛrɛ tɔgɔ dara ko bani sababu wa o de la an balakaw bani ma tulonkɛw ka ko la dɛ nin fɛn in nafa u b'a dɔn min de don a bɛ min ɲɛ u ye olu b'a dɔn o la sigida 3 olu ka fɛnw de farala ɲɔgɔn kan n'o ye Garantibugu Jalakɔrɔji ka taa se Numurebugu ma nin yɔrɔ 3 de taara sinon a bɛ yɔrɔ wɛrɛw caman na quartier kɔnɔ a ye kati ninnu a b'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bani sababu an bɛ dugawu kɛ bani ye a ka nin dusuma in hukumu kɔnɔ a ka nin hinɛ in a ka nin makari ala k'a k'a ma baraji ya rabbal alamin n'an bɔra an y'a fɔ aw ye k'a fɔ fɛn min ye an balima kɛnɛyatigiw ye n'o ye an ka dɔgɔtɔrɔw ye olu fana y'a kanu dusuma in na ka dɔkuruɲɛ 2 ta ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma bonyamasegin na ani seereya la a baaraw kɛra cogoya minnu na an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. An bɛ se k'a fɔ karamɔgɔ c'est un modèle dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ma quoi, c'est un modèle pour nous parce que ale de ye an lamɔ k'an bolo don dɔgɔtɔrɔya kan ka kɛ cogoya min na dɔgɔtɔrɔ kan ka comporter cogo min na
je crois que au niveau budget c'est à force ambition ko de do an ye dɔgɔtɔrɔ groupe caman denmisɛnnin caman ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ fɛ depuis an bɛ médecine première année na dɔw yɛrɛ ta kɛra k'a sɔrɔ hali u ma don médecine na fɔlɔ donc kana médecine daminɛ o hukumu kɔnɔ an gɛrɛla karamɔgɔ la an y'a ye mɔgɔ min don n'i ko ko karamɔgɔ Ayidara i bɛ hinɛ de ce que moi je retiens de lui mɔgɔ min don c'est a ka hinɛ ka bon kosɛbɛ. Donc ale de y'a yira na fana k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya fana a tɛ taa ni hinɛ tɛ adamaden i bɛ fɛn o fɛn kɛ f'i ka hinɛ ala ka jɔnw na donc karamɔgɔ ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ hinɛ c'est à dire n tɛ se ka dan fɔ o la o ye fɛn min n'a ka bon munna wagati min an bɛ taa o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ na karamɔgɔ fɛ yen mangɛnɛ dɔw bɛ na n'u ka ordonnance ye tuma dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta tɛ bana ye mais n'i nana ni ko nin degun in bɛ n kan dɔrɔn hali ni ko n kan ka opérer dɔgɔtɔrɔ ko n kan ka 200 250 de a b'a bɔ k'a d'i ma fo ka n'an yɛrɛ gɛrɛ a la tuma dɔw la an yɛrɛ de b'a dɔw sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn mais o n'a ta bɛɛ ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min vraiment a bɛ hinɛ bɛɛ de la et puis a tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ bɛɛ ka kan ye n'i ma gɛrɛ la de i t'a dɔn sinon n'i gɛrɛla karamɔgɔ la i bɛna ye k'a fɔ vraiment dan foyi tɛ a ka adamadenya la donc o la o hinɛ de kama Mali dɔgɔtɔrɔya n bɛ se k'a fɔ ten parce que karamɔgɔ ka wajulu karamɔgɔ ka ladilikanw a ka bilasiralikanw o kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman ka baara ɲɛ a bolo o kɛra sababu ye n bɛ se k'a fɔ ka hali Mali dɔgɔtɔrɔya ka sankɔrɔ ta parce que Sirifula dɔgɔtɔrɔso bɛ jɔ wagati min na ni mɔgɔ minnu hakili b'a la i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso in ale de y'a initiative ta k'a fɔ anw ye k'a fɔ a bɛ fɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ a jɔkun tɛ dɔ ye ka hinɛ ala ka jɔnw na ka hinɛ fantanw na o wagati i b'a lajɛ Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso foyi tun tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ i b'i bolo ɲɛsin min ma ko nin ye silamɛw ka yɔrɔ ye a jɔlen bɛ a ka hinɛ mɔgɔ la a tun tɛ yen Mali bɛɛ donc ale de nana n'o initiative ale de y'o fɔlɔ donc mɔgɔ caman ye lafiya sɔrɔ o kɔnɔna na non seulement ale yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu furakɛ a yɛrɛ bɛ san kɔnɔ a bɛ dépense min don dɔgɔtɔrɔso in na parce que anw de kɛra dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ ye n b'a dɔn an ye dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ le 27 mars 2009 avec le président ATT donc ka daminɛ o la ka na sisan n'i ko k'i bɛ karamɔgɔ ka geste humanitaire lajɛ i tɛ se ka mɔgɔ si tɛ yen min b'a da dɔn mɔgɔ si tɛ yen min b'a da dɔn ça an bɛ se k'o fɔ an wasalen parce que an y'o seere bon i kɛra fɛn min seere je crois que tu es mieux placé pour que ka kuma o kan donc o la o kɛra sababuba ye Mali ma fo initiative wɛrɛ nana bɔ a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw nana misaliya ta ale kan donc lui c'est quelqu'un c'est un exemple dans tous les domaines ale ti k'a kɛ pour que ka wari dɔ de ɲini a na ou bien ka bénéfice dɔ de ɲini a na k'o ta non a y'a kɛ de pour que mɔgɔ minnu ni gɛlɛya b'u kan ils ont des difficultés pour ka se ka soin sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na pour que olu ka lafiya donc moi je pense que o yɛrɛ ye fɛn ye ministère de la santé yɛrɛ kan ka jɔnjɔn labɛn o la parce que ne tɛ mɔgɔ dɔn même en Afrique en tout cas an bɛ farafinna tilebiyanfan min fɛ n ka dɔnniya la n t'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ jɔra nin jɔyɔrɔ in na a ka jamana ka développement na santé kɔnɔna na vraiment an bɛ se ka ɲininkaliw kɛ mais moi je ne connais pas donc olu ye fɛn minnu a bɛ to histoire la a kan ka sɛbɛn fɛnw na ka a jɛnsɛn mɔgɔw ka se k'a faamuya ka dɔn mɔgɔ min don a ka se ka dɔn parce que moi je sais que hali bi fɛn caman bɛ yen mɔgɔw tɛ min dɔn karamɔgɔ la mais ni ala sɔnna don nataw la mɔgɔw bɛna bɔ fɛn caman kalama donc furakɛli senfɛ kɔni franchement an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na a ye mɔgɔ min dɛmɛ an yɛrɛ bɛ kɛ min seereya ye a ka can mɔgɔ si t'a da dɔn denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw minnu kan ka opérer hali sisan n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛna taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen karamɔgɔ kelen bɛ ka mɔgɔ min ta en charge hali sisan an filɛ yɔrɔ min na i bɛ taa mɔgɔ sɔrɔ yen donc ninnu bɛɛ ye témoignages de ye minnu kan ka fɔ mɔgɔw k'a lamɛn k'a dɔn fana ka se ka faamuyali sɔrɔ a baara kɔnɔ. Honorable docteur Mamadou Kulibali ni pharmacien donc santé kɔnɔna la quoi bon an bɛ se ka seereya ka mun fɔ gidi ka seereyali ka gɛlɛn quoi parce que
c'est une personne d'exception. Est-ce que tu vois? Guidi c'est une personne d'exception. Guidi est à la sonde quoi en fait. C'est-à-dire que ni ala est Tamani son, ala est Mali son, qu'Afrique son, qu'à Dien son guide là, pour que qu'à défi d'oubli quoi. Défi est qu'à dîner, qu'à djéa. À mettre des gens qu'on a vu. Nous c'est qu'à sérieux parce que depuis Guidi ben maintenant quoi. Ami nous il y a Tamani mbolé ko fa na ñon soro bon ko soro ko de machine na. Ambi boroke mais Guidi abi sambisa bobu ambe problème ngono Guidi a fo. Fuka fili dwala ku be bara muna misiru kono be bara muna wajula ni jamana nyemo ma wuli ku joba nga jamana ci akacha ni sambisa ba yibi ko ne da afi parce que mba ka hakila ni fem ala hakili mundama ala mundama ala sabali mundama ala donia mundama c'est un don du ciel to ba foti amba fuko ala ka dido quoi donc ni Guidi ka baro laje na kena fa laje bi Guidi clinique mon en place. Comme dit surtout de santé mon a en place. Ou mon frake fou, al foute ou bouf mon frake primuna. Ali c'est ce qu'on beau sans fait. Donc ça veut dire que a impacté boyena kojugu santé là kateme yoro chamanga ko chamanga. Parce qu'il y a des nécessités de malien pour que c'est sans descente au niveau mon problème de l'objet qui sera là, l'objet ça, ainsi de suite. Donc, aller pratiquement gouvernement d'AFA, car l'autre chose, voilà, on a déjà fait. Bon, ça c'est important. Mais nous bien saisi nous, car nous guidi kakula, nous guidi digi mundo, on dit qu'on a demain, femme au cas demain, on a demain. Digi mundu na wala ngata doro ambi toala sare mbebi toala ala bisi Méditerranée mo arab jamano mo do de kay comme aka anniversaire do alibi ala ka shinike na dama ala ka mayangoro aka meka ladi aka meka ndeme ka shinike na dama ka shinike na di aka demama ani afa mo ko be anaka amsar mo ko be pour que be bara muna ou ka continuer nay jamana jo barado jamana donga bonye barado ala bara fanado. Donc ce que je tiens à dire alibi on va profiter ça ni angata ambi tashi blacké gelambe jamana kambi ni anga surasinyama do turala faut que ce ministre de la défense maintenant général Sadio Camara ami doke ou ka sacrifice kana ka fouiller ami doke ala ku dawra suma ala ku ni mawo matura la kara civil akara militaire akara dunayi andeme baka jamana ngam tura la akara ni tien fonfin ala ka abe dawra suma ya mere ben jatamna la abe kuma fɛn fɛn fɔ a b'a fɔ ni fɔcogo dɔ ye hali n'i tɛ ko dɔn i b'a faamu dɛ a bɛ se kuma na a ka kuma fana tiɲɛ b'a la parce que ni kuma fɔra ni min tɛ tiɲɛ min ye tiɲɛ i b'a dɔn dɛ an kɔni an b'a lamɛn a ka ca depuis an fitinin ma depuis an b'a tɔgɔ mɛn fo ka n'a fɔ ko an y'a ye ka gɛrɛ a la ayiwa a ye baara mun kɛ an y'a ye. Diinɛ hukumu kɔnɔna na a ye baara caman kɛ ka mɔgɔw bilasira ka mɔgɔw bɔ sira jugu kan ka mɔgɔw latuubi vraiment ko caman sira caman a ye mɔgɔ caman ɲɛ yɛlɛ a ma daw dɔrɔn ma o n'a kuma ko œuvre sociale ne b'a dɔn ka fa b'o kɛ dɔgɔtɔrɔsow b'a bolo a ye caman jɔ a yɛrɛ b'a fɔ dɔgɔtɔrɔso caman jɔra o jɔra mun kama n'a kɛra mɔgɔ dɔ ye a tun bɛ fɛn min b'a bolo a tun b'a dan a yɛrɛ ma mais n'a ko k'a bɛ mɔgɔw lahinɛ hali muso kɛlɛ a jɔyɔrɔ b'o la i ye dɔgɔtɔrɔso jɔ muso ka taa peseli ninnu kɛ ka jiginni ninnu kɛ k'u kisi ka dɔgɔtɔrɔ jolenw ta k'a bila la donc o ye koba ye hali an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye gouvernement mɔgɔw ye a b'u olu fana ladi sira dɔw kan je pense que a lamɛnnen don a bonyanen don
vraiment an kɔni halisa an bɛ ala de deli ala ka si jan d'a ma. L'anniversaire là, c'est intéressant. Chaque 12 mai, moi, anniversaire que depuis Amérique, depuis Amérique dans les années 2000. Donc, l'anniversaire, les gens participent. Sur le plan santé, moi, dans les 5 il y a des activités sportives. Au cours de l'anniversaire. Et puis, il y a des dons de célébrateurs. Donc, à Fambaye, bon, sur le plan santé, c'est important parce que à un coût faible. Ça fait dépassement donc aspect important donc afin na fa beaucoup se be bon to bi kene asoro ka soro ma war chamambo et puis d'autres tout cas avec Ansar là donc c'est que d'autres so chamanjo donc je pense que lui a un point positif que ça mais voilà quand on donne ngoni na fa bonde donc parce que il presse avec wajulu munke avec do mola avec ala ko do fo moy donc ni aka sirata abi lafiya i ka adamadenya kɔnɔna na an kɔni bɔra ko kalama depuis 2000 wagati k'an to ekɔlidenya la au niveau de lycée a y'an ka adamadenw yɛlɛma kosɛbɛ a y'an dɛmɛ an sera ka kalan kɛ an kɛra dɔgɔden ye an ye furu kɛ alhamdulilayi an bɛ baara kɛ a ɲɛma mais ne ye ekɔli karamɔgɔ ye kamisiw min bɛ faculté la chaque année u bɛ invité ni fɛn minnu activité minnu bɛ yen n b'a participer donc denmisɛnnin minnu b'a la o ye n bonya kosɛbɛ donc a nafa tɛ se ka ban. En fait, c'est la bande de Kamalaga, à Méania, à la Sidani Canada. Donc, à Kacha, Singapour, Amba Anina la Fara Salaka, Sidani Canada Karamoma, Canadian Dama, Anaka Demba, Ambufo, Mudoku, Wadokaya. En tout cas, à Hadoni, à Seraka, on est démissionné, à un chaman sur la. Anchiaka Korofola. Nero docteur Yakuba Tuluba avec un moment trop fort au Conseil islamique du Mali au Niamey au Kera en 2019 mais Yanouche ne combat Mahadon parce que Anjiraka Barake santé au Congo Anye Barake mais nous aussi sans Ousmane Madane Aïdara nous pardon de nous démonter mais à ma rêve ça c'est pourquoi moi chamambe grala aya dalin tefana obake mo bayi na faraka anniversaire ni dakuru nya kiliba mulu am se ka fo mais ka fo mbe mo don mais ba ka mo fo akake walu amano amano mo ba don de et puis a sabalilindu jamana in kono ya ay wajulu chama ke mo wajulu chama me wajulu mbaira ka fo ata ire bonye fɛnw a ma yada jamana basigi hukumu na a ye ko caman kɛ a ye fɛn caman fɔ o bɛɛ b'a to an kɔni vraiment on le souhaite joyeux anniversaire ayiwa ala ka si ni kɛnɛya di a ma pour que a bɛ se ka continuer jamana basigi a bɛ fɔ cogo di la cohésion sociale bɛn ni kɛlɛya ale fana ka baara y'o ye an ye dɔgɔtɔrɔ ye an bɛ mɔgɔw furakɛ k'u kɛnɛya ale fana y'a damana dɔgɔtɔrɔ ye dɛ ni bɛn ni kɛnɛya tɛ yen bɛɛ de bananen don ni ka to ɲɔgɔn ta la n'o tɛ yen bɛɛ de bɛ bana donc mɔgɔ min don a yaadalen tɛ a bɛ mɔgɔw lamɛn ni jateminɛ an kɔni tɛ misiri kɔnɔ baaraw ka ca mais an bɛ to k'a jateminɛ a bɛ wajuli min kɛ wajuli min don c'est en phase avec la société contexte don
i b'a sɔrɔ wajuli min bɛ kɛ bi a bɛ wajuli min kɛ bi ani kunun ta i b'a sɔrɔ bi contexte de b'a to a ye wajuli kɛ o dun ka ɲi adamadenw ma a y'a faamu donc n b'a fo ka wale ɲuman dɔn n y'a fɔ ni ne n'ale ye ɲɔgɔn ye sa n b'a fɔ n terikɛ don mais o kɔfɛ n karamɔgɔ don n b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a bɛ n ka foli lase a ma vraiment c'est quelqu'un de très honorable c'est quelqu'un de très disponible. Ala barika dɔ wɛrɛ sera le douce dɔ wɛrɛ sera. An b'an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin seereya in na ka ala deli ala ka hɛrɛ kɛ ani u ye baniko tɛ se k'a fɔ ka ban i bɛ dɔ de fɔ k'a tɔ to parce que bɛɛ bɛ bani fɔ n'i ka dɔnniya cogoya de ye bani kan bani ye mɔgɔ min ye mɔgɔ de don farisogotigi i n'a fɔ anw mais ala ye bani dacogo min na ani bani ala ye min di a ma jɛnɛya la mais i b'a dɔn wallahi hadamaden tɛ kɛ tan gansan mɔgɔ tɛ kɛ tan gansan wallahi mɔgɔ ka dilan ka kɛ tan ala yɛrɛ de sɔnn'a ma wa ala tɛ sɔn fiyewu o ka bɔ mɔgɔ dɔw la fo ka taa sɔrɔ mɔgɔ minnu fana ni ala y'u dilan ni mɔgɔ qualité bɛ bɔ mɔgɔ minnu na mɔgɔ gansanw tɛ dɛ o de la Bamadan Haidara ala ka hinɛ a la ani Basta wallahi u ma dɔn mɔgɔ jumɛnw de don surtout Bamadan Haidara Bamadan ye nin ko de labɛn i b'a mɛn ka caya a y'a labɛn ni sarakaw ye a y'a labɛn ni ala ɲɛsiranɲɛ ye a y'a labɛn ni hinɛ ye wa a ye min labɛn ala sɔnna a ɲɛna dɛ a mago kun b'a la cogo min na a tɛmɛna ten mais min ka bon ni o bɛɛ ye nin ko labɛnnen Bamadan bolo a lajɛ dɛ Bamadan kun b'a fɛ karamɔgɔ kun ka kɛ tan yɛrɛ de a ka kɛ maa ye maa min bɛ mɔgɔw lakanda a ka kɛ maa ye maa min ni silamɛya jigi ka kɛ a ye sabula a y'a di ala ma mais ni ala kun b'a sɔn ba ɲuman na ni Bamadan ni ala kun b'a sɔn furumuso ɲuman na ala nana ale si jɔ yɔrɔ dɔ la a kun bɛ kɛ cogo di a kun bɛ kɛ cogo di o de la Basita fana ka foli tɛ se k'a fɔ ka ban tɛ se diɲɛ kɔnɔ n'i tɛ se ka musoba yɛrɛ de fɔ n'i ma Basita fɔ parce que ko in tora Basita de bolo Basita de ye ko in tɔ Basita de y'a dilan na n ko ko in wallahi tuma dɔ la i b'i sigi k'a lajɛ musokɔrɔba in i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ala ka waliyumusoba dɔ de ye wallahi Basita Traoré munna tu sais a y'i yɛrɛ ko engagé cogo min na ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ parce que cɛkɔrɔba in ala kelen ko k'a miniji dɔgɔyara musokɔrɔba in jɛra fɛn bɛɛ de kɔ k'a yɛrɛ kɛ kasoladen ye diɲɛ kɔnɔ walasa ka se ka a den ka den labɛn walasa ka se ka den kisi k'a tanga ala ka hinɛ ni musokɔrɔba in na o de la a den b'a fɔ a tɛ ɲinɛ a kɔ k'ale de b'a dɔn a ba ye min ka ye wallahi kuma in bani de b'a dɔn ale de bɛ se k'a fɔ mais musokɔrɔba in kun tɛ mɔgɔ gansan ye kalifa min tora a bolo a ye kalifa in minɛ a jɔra a jɔyɔrɔ la a ma sɔn fiyewu ɲɛnamaya kɔnɔna na layidu min kun bɛ yen ko fa y'a ta ka den bɔ a ma siran a ma jɔrɔ a dara a yɛrɛ la sabula a y'a kɛ ala ye a sɔnna ala ye o den de filɛ nin ye dɛ o mɔden de filɛ nin ye o buramuso de filɛ nin ye o de la i bɛ se k'a fɔ k'i tɛ bani fɛ mɔgɔ si t'i bali o la mais bani ɲɔgɔnna a fila tɛ tagama i tɛ se k'o sɔsɔ tɛ se mali bani kɛra maliyɛnw ma bi i b'a fɔ ko kitabu parce que a ye fɛn o fɛn fɔ an y'a bɛɛ ye minnu sɔnna bi olu filɛ nin a kɔnɔ u y'a ye minnu banna olu filɛ nin a kɔnɔ u y'a ye diinɛ tɛ taa fɛn min kɔ a y'a fɔ wa an y'a ye diinɛ nakun ye fɛn min ye a y'a fɔ an y'a ye diinɛ kana ka nafa min se a y'a fɔ an y'a ye mali filɛ nin o de kɔnɔ bi a lafiyalen parce que ni kumana ni mɔgɔw ye ka se niveau dɔ la i dan ye o de
wa bani y'o kɛ a jɔrɔla ni Mali ye a y'a kɛ Mali a jɔra ni Mali ye Mali président foyi mana bani tile la ko bani ma kuma faama i jɔ ni jɔda in na faama a kɛ tan a ka wajulu la a bɛ fɔ ko faamaw ka cadeau in kun ye kɔnɔnjɛlenya de ye bilasiraliya ye o faama a bɛ daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ daminɛ ministre a bɛ daminɛ député fo kana se dutigi yɛrɛ a bɛɛ ye faama de mais ni faama fɔra dɔrɔn bɛɛ bɛ ɲɛ bɛ sanfɛ faama de la faama bɛɛ de don jɔyɔrɔtigi bɛɛ kɛ ladiri ye hinɛ mɔgɔw la fantanw kana tɔɲɔ maa minnu kun bɛ yen kununko n'olu kun b'a tiɲɛ dɔn an k'a kɛlɛ olu bɛ min bi a kɛra cogo di nin ye diɲɛ jugement de ye an y'a ye ala ye kiti tigɛ diɲɛ kɔnɔ an y'a ye hayi tuma dɔ la n'an tɛ se k'a fɔ mais an y'a ye dɛ wa a dɔnna an k'a pɔnɲɛni k'a faga nafa jumɛn de kun bɛ na y'a la jaga kun min kun b'a la o kun dɔnnen don a ye kɔrɔli kɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ yira la o la nin cɛkɔrɔba in maliyɛn den bɛɛ de labɛnnen don k'u nin di nin ma ala ka se ka si ni kɛnɛya di mɔgɔkɔrɔba min b'a mɛ a kunda a cɛ belebeleba dɔ ye bani ye dɛ Mali kɔnɔ bi mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ a y'a to a ka to a y'a kɛ a ka kɛ a cɛ dɔ ye bani ye dɛ o la bani ye jigiya min ye Mali kɔnɔ jigiyaba de don personne ressource ba de ye bani ye ni mɔgɔ ɲɛ gana bani n'a gɛlɛyara bani a kelen ala ka si d'a ma o de la 12 mai na mɔgɔw kumana aw yɛrɛ y'a caman mɛn mɔgɔw dan ye kuma de mais ni cɛkɔrɔba in billahi mɔgɔ tɛ s'a la ni jumɛn ye n'a yɛrɛ kun ye quoi parce que ale y'a yɛrɛ dilan k'a bila yɔrɔ min na ale de y'a yɛrɛ ye i tɛ s'a la n'ale yɛrɛ ye force foyi tɛ dɛ n'a yɛrɛ ye wallahi an bɛ dugawu k'a ye ka ala deli a ye ka ala deli a ka denbaya bɛɛ ye si an fo k'u waleɲuman dɔn ka ala deli ala k'a ɲɛm'u la Sherif Ahmad Tidiane Haidara k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a dɔgɔw bɛɛ fo nin waati in na an karamɔgɔ Sherif Ali Usman Haidara Badara ale ye taama bere ta Nigeria ani ka taa se fɛn min ye Bɛnɛ jamana an b'a ala deli ala ka baara ninnu bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ ka tournant ninnu diya an y'a n'a ka jama kalifa ala ma an b'aw fo aw fɛn fɛn tun bɛ k'an lajɛ Sherifula Jabarani kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka sini jira an na ni ala ma basi foyi kɛ sini jɛmukan in ale bɛ kuncɛ ni ala ma basi foyi kɛ o la an b'an ka sponsoriw fo mɔgɔ mɔgɔ de ye témoignage kɛ kɛnɛ in kan an wulila ka se fɛn o fɛn ma k'a daminɛ madrasaw ka taa se kalansow dɔgɔtɔrɔsow fana bɛ nalen ni ala ni kira sɔnna ma an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn u ye baara nɔgɔya an bolo u y'a diya an bolo ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye an b'aw bila yan ni ala ni kira sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka jɛ ka jɛmukan in datugu ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ma wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh